ani ministre minale ka baranye chinembe protection civile ma mamnuni usukanti la kabla coronavirus o keleli la o ma jamana nyam décembre kalo kle bisaba ni munye nafulo kerengreni nafulo kerengreni be takadi oluma kasangani uye wuli kajo munke depuis coronavirus dola an fokana se bima o ma million makle o be keme duru bunyo akun ni bena ke jamana sabula awa minye biduru ani woro abe ben o mahali ni aya soro jamana be geleya chamana ina fo jamana nyamo bola ka fo tuga mine soro gun kan geleya be politique gun kan geleya be min fona geleya kawla donya ministre kasanga ne ube ka chesiri min ke coronavirus o kelela mamunu dorotola kamunu o fatula ka sababu ke kuto ka ba coronavirus furakeli uye bana in soro ni o fatula aye tashi blake kata o bela jele nyoro nara anga jamana ubo anga sora si jekulu mumbe nabe wule jetia o segi tola o kera murja na tugoda o kilo amanya munga kala mugu munye cheninga wale tila mo ye ma lunina ma moto fla minena fukata si marama fe chama ma o temenen ko fe amolo ina fo ko make jamana ko ni uli aleka jekulu ba ni jekulu fla nga kika ni ma uye ane fils uye ube adirala ka fo nyonyo ko fe bela katachi aga musonje ko nyoko ma kadira ka fo sorola minye lakana ubiseka ba munye en yoro kufule ina fukata si basigima wuri kun konnala nazara bi mi woni création d'un poste mix o te do fuka
ni ma kolo bolo sabu nga sabu mbir alcool d'Alger a baraw bila gëna ku sebet Côte d'Ivoire Albert depuis jamana kuntigi kala taw temeni wati mine awa Albert asigina jamana nyama fanga e bembali Albert ni République démocratique du Congo yoro mini abe wole pak ji virunga ni oye uka okungo iso mi hone oluka ni nga Syria o jogina Sahara occidental awal américain on yela ubala ka la ni Maroc ja sona olu kono yi seko yi fenfe deme o de ka sa ma ni ale tara ni kene ka l'américain on togola ale adum fola cogo mi a kɛra an bɛ minnu ministre ɲama bɔ muruti kɛlɛ tigilama a bɛ dɔgɔkun fila boɲɔngo bɔ mun ye ministre ɲama ale ka taama ka jukɔrɔ sanga ni waati décembre kalo la tile saba boɲɔngo ni surasila ka muruti kɛlɛ tigila hali jimi kun ye ba o ka surasiw fana jamana ɲɛ ministre a taara ni dumuni caman min ye mara min n'a bɛ wele bɔ ye bangi cɛ kilomɛtiri 300 boɲɔngo kabi alamisa tɛmɛnen maaw kɔni donnen bɛ u ka so u bannen don bɔli ma sabula muruti kɛlɛ tigila ani u ni dungɔn bɛɛ lajɛlen kɛ di yɔrɔ kofɔlen in na maa caman église olu ma mun kɔni ye seere
l'américain de la siga critique ɲama y'o de fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ mɔ i mana kɛ maa Donald Trump ye laseli kɛ k'a fɔ ale sen tɛna ye o ka o kɛnɛ o jateminɛ kelenw na lamɛnnikɛ jamana kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Donald Trump min ye a yɛrɛ nɔfɛ baarakɛla caman ye ni o y'a ka minisiriw ye caman kɔni bɛ ka bɔ a kɔ bi caman a ye a filɛ nin ye ka fɛn minnu kɛ tan walima ka maaw la ka bila ba olu ko a n'a ka ko bɛɛ lajɛlen ni a bɛ sɔn nin ma lamɛnnikɛjɛkulu ka aw fo dante foli min na ni ne